Anga folini wala nyumando me ka nyeshi au ma malikono ani maliko ka ni kumemba soro au munu sigiledo ka nyamada jabaranu fe wala sa famiya bi soro au fe TV Shirifula bamananga kuna foni na wala libina ka ye munu na malikunga ani jia famaro kunga ni akuma selenye furubatonga ma nyema Dr. Adama Traoré akileme ka kumi kurutige wala sa ka demisonga barata ya kele jamana kono no de ka se adebe baga jekulu ma u ka se ka demani musaka mu be se fo sefa wari miliyari kemema no bina nyeshi demisen million kele anga jamana kono kulu de ka projet utaka do bala o deme baga jekulu nunu uchunen ko anga jamana kono ka beni sibiri doye marsikalo kile mukwa ani nani nu labana kata fulibla a Seyidi Sheriff Usman Madani Haidrala ninga labaka do nyinike afe o jaw yelen ko ma chama de bega jigin ka fo nyanguma projet anake karamogo Haidrate o de kama anga mausira karamogo Haidara ma ka ere yininga akilina jumemba la projet ko yinkunga lutu sidibe aleka sorole undu rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam aka ni ngali njiara nye kusebe mbaw fo ka wole nyumando Dr. Adama Traoré anaka partenaire u boraya ama men folo aya yira ka fo akumiga ka wardo nyini pour que demseni minum bita tunga fe ani minum bi barake yanindo ni baratu bulu ko ka projet u monter ni we projet monter u bita dama abna wari di uma bon mbi min kalama ne mse ko fo Dr. Adama mogo min do mogo chesrilen do ni mbara indamna ne afa abisa san fla walma sangele ni ko jambo anana kana dugo nyine anfe ka fo abi fe ka wari nyini pour que chômage ka kele jamana kono anye dugo kai o tlefla na ani faraje do nana o kana yira minnu bi fe ka ademe pour que ka se ka demsenu deme o ko fe tuguni dongo ani faraje wore nana minnu ni alnolu bolo bi barala ko o bi fe ka ademe pour que demseni minnu baratu bolo ani minnu bi ta tunga fe pour que o ka se ka dabla ka se ka demsenu deme alors anye dugo chaman ke ay bon mogo chaman sera amaya ka fo u fana yu ka projet u monter u bi fe ka u ka dosoro wari na mais ne ya yirula neti war ko in kalama neti war ko in kalama ne ni Adama bolota bara la ɲɔgɔn fɛ Adama ba ka bara de la mais aka dinaw manana abna nu ye ne fɛ yan kana dugawu ɲini ani ŋaniya ɲuman min n'a y'o fɔ ko a bɛ fɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ an bɛ dugawu k'a ye Ala bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na denmisɛnninw ka se ka bɔ chômage la an bɛ o dugawu k'a ye mais ani farajɛw ye nali minnu kɛ ne fɛ yan ani n'a bɛ kuma fana a bɛ ne yɛrɛ ka bonya yira k'a fɔ an y'a dɛmɛ parce que an ye dugawu k'a ye siɲɛ caman alors ne bɛ min dɔn ko in na o ye nin de ye mais k'a fɔ wari nana ni wari nana a bɛ Adama de ka hakɛ kɔnɔ anw ti wariko kalama ayiwa projet minnu bɛ monter n'a baara bi ɲini a bɛ ɲini Adama de fɛ anw t'o kalama anw da t'o la an sen t'o la anw jɔyɔrɔ kɔni ye min ye a ye ŋaniya ɲuman min siri ka dugawu kɛ u ka se ka waleya n'o waleyara maliden kelen mana hɛrɛ sɔrɔ maliden ɲuman bɛɛ y'a sɔrɔ ni Ala sera ka mɔgɔ kɛ sababu ye mɔgɔ minnu bɛ taa tunga fɛ ka taa tɔɔrɔ walima ka sa yɛrɛ ni mɔgɔ kɛra sababu ye k'o dabila jamana in kɔnɔ yan n'i ka relation ye ka hɛrɛ sɔrɔ ka na vraiment a kɛra Adama ye a kɛra maa o maa ye anw bɛ dugawu k'i ye mais a bɛ mɔgɔw kɔnɔ parce que an balima yɛrɛ dɔ bɔra ne fɛ yan o ko k'a y'a mɛn ko arabuw nana k'u bɛ ne fɛ yan k'u nana ni wari bon o kumana a b'i n'a fɔ ko i ma faamu kosɛbɛ Adama Dr. Adama n'o ye société civile ye ni anw n'a jɛra min ma o ye société civile baaraw de ye
mais a filɛ wariko min na nin ye adama de b'o ɲɛ dɔn mɔgɔ minnu bɛ demande kɛ fana ka projet monter n'u bɛ n'olu financer adama de b'o ɲɛ dɔn Aidara da t'o la Aidara ti ɲɛ dɔn o la mais Aidara kɔni ka dugawu ye a ka se ka kɛ tari denmisɛnw na lafiya mɔgɔw na se ka baara dɔ sɔrɔ tariw na kisi ko dɔw ma anw ka dɔnniya min bɛ adama ka ko in na nin de don wala anw n'a bolo ta wariko la an n'a ma jɛ k'a wari ɲini adama de ka projet don a nana dugawu de ɲini ne fɛ wa fana n'a ka dinanw nana a bɛna n'u ye ne fɛ yan an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ne ka dɔnta min bɛ ko in na o ye nin de ye ala sago sago a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara dɔgɔkun tɛmɛni a ye taama fɛnɛ kɛ ka taa kungo ja ni kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna bɛ ani an ka jamana faaba ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ Muntugula komini na taama in kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka taa dugawu kɛ dugu in ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ karamɔgɔ Haidara a ka dugu in yɛrɛ sɔrɔ sababu ye Adama Kamara ye ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko kungo ja Adama Lutu Sidibe ale ka sɔrɔlenw don Kungojakaw fin Muntugula commune rural kono jamaw bora de ina fɔ komi dakono nyi ka silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara bisimila wele bilala karamɔgɔ Haidara ma kungojakaden min fɛ o ye Amadu Kamara ye animateur de la voix du citoyen radio so la taama in laɲini yɛrɛ fana dabɔra fɛn min kama o ye de an karamɔgɔ Haidara a ka se ka taa duwawu don kɛ walasa bɛn ani kelenɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati kungoja dugu kɔnɔdenw fɛ min bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛta baara ɲumanw kofɔ kumana min na ni an karamɔgɔ Haidara sera kungoja a taara sigi min kama o kadara kɔnɔ kungoja dugu bɛɛ lajɛlen a n'a dafɛyɔrɔ kadenw bɛɛ lajɛlen nana bɔ ka caya karamɔgɔ Haidara kɛrɛfɛ walasa ka se ka kɛ nin kɛnɛ in seere ye o min kɛra nisɔndiya koba ye silamɛya dɛmɛtɔn ansari ma ɲɛmaw fɛ yen nɔ ka fara u kanubagaw bɛɛ lajɛlen kan bi an bɛ kungoja Sherifu Usman Madani Haidara ka visite n'o ye ka na bɔ kungoja min kɛra ni kungojakaw ka Adama Kamara ale yɛrɛ tɔgɔ sababu la min ni Adama yɛrɛ kɛra kungojan ka den ɲuman ye sabu Bamakɔ bɛɛ dɔw yɛrɛ hakili la ko a yɛrɛ tɔgɔ de ye kungoja faso de ye kungoja de tɔgɔ dalen bɛ ale yɛrɛ tɔgɔ ko kungoja Adama Kamara o kumana kungoja tɔgɔ min dara tɔgɔ yɛrɛ kan n'o ye mɔgɔ caman yɛrɛ b'a wele kungoja Bamakɔ yɛrɛ mɔgɔ dɔ b'a wele ko kungoja Kamara o tɛ a tɔgɔ dɔn Adama ko yɛrɛ la bon o fɛn min dara ka nin cogoya nin na kasɔrɔ ale yɛrɛ m'o don mɔgɔw da bon a y'o waleya kelen de tuguni a y'o de sɛbɛntiya tuguni ne Sherifu Usman Madani Haidara weleli ka na faso ko bɛɛ adamaden fɛn bɛɛ ye dusukun de ni Ala y'i kɛ sɔn dusukun ɲuman na i ladiya n'i ye dusukun nɔgɔra dɔrɔn i mago sara donc vraiment an kɔni an nisɔndiyara fo ka se a dan na karamɔgɔ ka se ka na sen jɔ dugu in na ni sababu tɛ a ka gɛlɛn mais karamɔgɔ ye mɔgɔ fana ye karamɔgɔ a mago tɛ waribatigi la a mago tɛ faama la karamɔgɔ mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ Ala fɛ mɔgɔ min bɛ siran Ala ɲɛ mɔgɔ min bɛ karamɔgɔ yɛrɛ ka tugu a nɔfɛ Ala kama karamɔgɔ mago b'olu de la donc vraiment nisɔndiya dan foyi t'a la bi kɛnɛ in labɛnbaga yɛrɛ ka fɔ la a ka nin bɔɲɛ in kana kungojakaw fɛ yen k'a bɛ karamɔgɔ Haidara ka kelenɲɔgɔnya a n'a ka kanu de kofɔ ka ɲɛsin yen ka denw ma bari sabu ka d'a kan silamɛ mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ mana k'a bolo jɔnmɔgɔ la tɛ diinɛ in kɔnɔ karamɔgɔ Haidara bolo karamɔgɔ Haidara n'a ka kelenɲɔgɔnya jira alhamdulillah Alhaji n'an ko k'an bɛ nisɔndiya min b'an na bi k'an b'o fɔ an tɛ se k'a ɲɛfɔ sabu an ma miiri n'a ye an ma sigi n'a ye an ma jigin an kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ karamɔgɔ bɛ sɔn ka na sabula karamɔgɔ ka kalandenw olu ka kalandenw o fana ka kalanden de ye anw ye hali anw tɛ karamɔgɔ ka garibuya sɔrɔ kuma tɛ k'a fɔ ko a ka kalandenya ma ni o sɔnna ka wuli bi wulada in na ka na i sen jɔ an na kungoja yan an bɛ barika de da Ala ye kɛnɛ in kan an karamɔgɔba a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara a kelen kɔfɛ ka kuma ta a ye folikan tanuninkanw ani waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin kɛnɛ in labɛnbaga ma ka da u ka kanu an'u ka tuguɲɔgɔnya la an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale bɔnnaw nɔfɛ sanni ka kɛnɛ in kun cɛ silamɛ dɔw ye baya layidu 6 ta karamɔgɔ Haidara bolo dɔw yɛrɛ y'u taw lakurakuraya sanni ka sɔrɔ ka kɛnɛ kun cɛ ni duwawu donba ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara a yɛrɛ ye kɔrɔfɔ minnu fɔ a ka taama senfɛ ka taa kungoja an ka ɲɛmada sɔrɔlen dɔw fɛ an nana yan ka na ɲɛda ɲɔgɔn kan de ani ka dugawu don o kɔfɛ an bɛ Adama fo Adama
n y'o de fɔ a fa ye ni den ɲɛna a tigi bi caya ni den tiɲɛna a bɛ k'i kelen ta ye Adama an tagara u ka so kɔnɔ sisan a fa ye min fɔ n ye a ko du in kalifalen bɛ sirifiw de ma olu yɛrɛ kalifalen bɛ sirifiw ma olu ti foyi dɔn sirifi bonya ni sirifi ko kɔ tiɲɛna ne n y'a mɛn mɛ n dara la n y'a mɛn n dara la mun na a den bɛ baara kɛ an ka arajo la mɛ den yɛrɛ ka sɛbɛya ni cɛsiri kama ne y'a wele n ko a k'i labɛn salon n b'a fara hiji denw kan ka taa Maka a ka taa ka hiji kɛ a ko ma a ko karamɔgɔ a diyara n ye mɛ n b'a ɲini i fɛ Ala kama i ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye n ka hiji taa ɲini n yɛrɛ la n ji fɛ e k'a kɛ kumana n'a fa ko k'olu bɛ ka sirifiw bonya a den y'o yira an na yanni an ka se bɛɛ n'i ka faamu cogoya don o la an bɛ kungo janga bɛɛ fo sababu man dɔgɔ Adama kɔni de sababu y'an se yan bi alimami ka kuma na ko alimami a kɔrɔla Ala ka kɔrɔ ko ɲuman d'an bɛɛ ma a ka ciden ko k'a fɔ n ye ko ale bɛ ne fɛ alimami bɛ Ayidara fɛ o mɛnna an bɛ alimami fo k'a wale ɲuman dɔn kungo jan de kɛra sababu ye k'an se yan bi mɛ kanuɲɔgɔn caman bi yan olu t'a dɔn an bɛna cogo min na mɛ Ala b'u dɔn ka kungo janga bɛɛ fo ka komini yɛrɛ bɛɛ fo Bamakɔ ka minnu fana y'u ka baara bila ka na cɛw ni musow denmisɛn ni maakɔrɔba bɛɛ sara bi Ala bolo an b'a ɲini Ala fɛ dugu in Ala k'a barika dugu in Ala k'a jidi dugu in Ala k'a taa ɲɛ komini Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'u ma Mali Ala k'a taa ɲɛ malidenw Ala k'u kisi maa o maa bɛ faso in ka ɲɛtaa fɛ hɛrɛ la yarabi Ala k'a n'o dɛmɛ nka maa o maa bɛ fɛ ka faso in buruja yarabi Ala k'a k'i kɔ jamana in Ala k'a sabati Ala k'an kanu don ɲɔgɔn na Ala ka bɛn don a kɔnɔ k'a daminɛ marisi kalo tile 22 la ka taa se a tile 27 ma Sherifu Ahmed Tijani Haidara ale ye taama bolo da ka taa Kɛɲɛba cercle la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sen jɔra dugu 21 de la alisilamɛya diinɛ laseli kama taama in yɛrɛ sinsinna alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sous section bɛ Sitakelekaw fɛ wa taama in yɛrɛ senfɛ maa ba 4,500 olu de ye baya layidu wɔrɔ ta Muktar Bagayogo Samba Traoré ani Buya Kulubali olu ka sɔrɔlenw don Alamisa marsi kalo tile 22 Seyid Ahmad Tijani Haidara a donna Sitagelekaw bɔra ka caya dugutigi wa alimaminakaw Meru diinɛ ɲɛmɔgɔw ni laadalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya yira n'a ka nin donni ye marisi kalo tile 23 ka bɛn juma ma surafana tɔdun bannen kɔ a ye wajulu kɛnɛ belebele sigi Sitagelekaw ye wajulu kɛnɛ min n'a kun cɛra ni maa caman ka bayatul islamiya layidu 6 tali ye marisi kalo tile 24 a ye Seyid Ahmad Tijani Haidara a ye kunda jalafara kan ni ka tɛmɛ kanbere fɛ o sira fɛ kanberekaw bɔra k'u ka nisɔndiya n'u ka ɲaɲarili yira fɔ ka taa se jiburuya ma jalafarakaw bɔra o wuladala kelen ka Seyid Ahmad Tijani Haidara kunbɛ u ka balonci kɛnɛba kan dugutigiw y'u ka nisɔndiyaw yira alimaminakaw bi ten fo ka taa se jalafara sous-préfet ma o su kelen a ye wajulu belebele kɛ jalafarakaw ye wajulu min fɛnɛ n'a kun cɛra ni maa caman ka bayatul islamiya layidu 6 minɛli ye maa min jate bi t'i jɔ fo maa 600 ani bɔɲɔngo la marisi kalo tile 25 Seyid Sharif Ahmad Tijani Haidara a ye kunda jijan kan a tɛmɛna Kofin Beteya Baboto ni ka don jijangaw fɛ yen ka wajulu kɛnɛ belebele sigi ye wajulu min kɔnɔ a ye walawalali caman kɛ alisilamɛya diinɛ yɛrɛ kun kan silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ an'u ka kelenya fo ka taa se n'a ma ɲɛ minnu ye silamɛya tɔgɔ wele u yɛrɛ la u bɛ se k'a minɛ ni sɛbɛ ye cogo min fɛn minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ka silamɛya bato baaraw tiɲɛ i bolo k'i yɔrɔ majɛya olu la
ka bɔ k'ofin kana beteya ani baboto ani jijan maa dama min ye baya layidu 6 ta o kɔnɔ o jate bi t'i jɔ fo maa 1000 ani 400 ani kɔjana marisi kalo tile 26 Seyid Ahmad Tijani Haidara a n'a ka serekulu u bɔra jijan ni ka u ɲɛsin tabakoto ma o senfɛ u tɛmɛna lulo ni ka taa sakola bada fo ka taa se kɔnda ma ni ka sɔrɔ ka wajulu belebele kɛ tabakotokaw ye o min fɛnɛ kun cɛra ni jamakulu caman de ka layidu 6 tali ye sabula taama in kɔnɔ Seyid Ahmad Tijani Haidara a ka laseli fanba kɛra fɛn min kan o de ye ka adamadenw wele kana jogoɲumanya ma o min nɔgɔ bɛ Mali jamana na bi marisi kalo tile 27 taama sɔrɔla kana kun cɛ kɛɲɛbakaw bɔra ka caya ka Ahmad Tijani kunbɛn ka bisimila u ka balonci kɛnɛba kan kɛɲɛbakaw ka wajulu kuncɛ waati adamaden dama min nana kana layidu 6 ta bay'atu alal islami layidu 6 ko jama hakɛ bonyana ka daminɛ marisi kalo tile 22 ni ka taa bila a 27 la jamiyatu ansardin sous-section sitagili n'a mara kɔnɔ o kɛra ala fo ni ala barikada ye ani nisɔndiya ni munyamunya ka da Seyid Ahmad Tijani Haidara ka nin dama in kan nti suɛli kɛ nti jɛnɛya kɛ nti n den faga nti naba kɛ sen kɔrɔ k'a kɛ bolo kɔrɔ ni kɛra Muhamadu ye bila baara ɲuman min na b'a kɛ yɛrɛ bi ala ka n'aw dɛmɛ ala ka dafa nɔgɔya ala ka n'aw laban kan ala ka n'aw jurumu yafa ala k'o k'a k'ala ye kan mɛ ala kɛra hɔrɔma ye sɔnna Muhamadu ali. Jɛkulu min sigilen do an ka jamana kɔnɔ ka se ka ba don kalata baaraw la réseau APM olu ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi u jabala la ACI 2000 la walasa ka se ka maaw kunnafoniya yɛlɛma kura minnu de do kalata sɛbɛnw na k'u da se o ma ani jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baaraw n'o bɛna boloda ka bɛn ni juillet kalo ye Abdul Karim Sago ani Samba Traoré Shirifula Jabarani tɔgɔ la olu ka sɔrɔlenw do. Jɛkulu min n'a bɛ fɔ a ma ko réseau ONG appui au processus électoral au Mali réseau APM ale kɔni ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛ ni kunnafoni laselaw ye o conférence de presse kun min b'a la a kɛnɛ sigibaw o de ye k'a fɔ réseau APM kɔni cakɛda de min ka baara ye ka jateminɛw kɛ ni kalafiliw waatiw sera jamana kɔnɔ ka se k'a lajɛ n'a sɔrɔ baaraw bɛ ka kɛ sariya ka laɲiniw kɔnɔna na walima ni fiɲɛ min yera la ka se ka o lase a seyɔrɔw la fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ o la ka kɛ ni kalafili nataw ye min kan ka kɛ jamana kɔnɔ juillet kalo nata san 2018 o jamana kuntigi kurasigi kalafili hukumu na baara minnu kun bolodara jamana minisiri sufɛ min ɲɛsinen do jamana ka mara koɲɛw ma o y'a ɲini k'a fɔ kalafili sɛbɛn minnu be yen n'o ye liste électorale ko k'u kuraya walasa maa minnu n'olu taɲana olu ka se ka dɔn k'u tɔgɔw bɔ yen nɔ minnu yɛrɛ si sera n'u tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ o tɔgɔ ka se ka sɛbɛn walasa kalafili u ka se ka kɛ réseau APM kɔni ye o baaraw boloda jaabi minnu sɔrɔla u ka o baaraw kɔnɔna na u ye kunnafoni laselaw wele k'u fara ɲɔgɔn kan k'u jaabiw da u tulo kan fɔlɔ ye min ye ɲamin fɔ sisan k'a fɔ ko ni waleba dɔw bɛna kɛ kalafili hukumu kɔnɔna la réseau APM a bɛ a ka maaw cɛrin ka taa yala u kɛyɔrɔ la k'a ye yala a bɛ ka kɛ sariya la wa yala mun b'a jɛ a fiɲɛw ye mun ye min bɛ se ka dilan a nɔgɔnin na u bɛ se ka fɔ min fana tɛ se ka dilan a nɔgɔnin na an bɛ se k'o fana da mɔgɔw tulo kan walasa hakilijagaw bɛ k'o kan walasa o kana kɛ fiɲɛ ye an ka kalafiliko la anw lasigiden minnu bɛ jamana marabolow kɔnɔ k'a daminɛ Bamakɔ yan ka taa Kayi Kulikoro Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao Kidal Menaka Tawdeni an ka mɔgɔ bɛ nin bɛɛ de la an ka mɔgɔ minnu bɛ lasigiden minnu bɛ yen u ya baara in kɔlɔsi ka jaabi minnu caman an y'olu de ta k'aw kɛ gafe ye ka o da aw tulo kan bi walasa aw fana bɛ se ka o cɛrin k'aw ladɔnniya k'a fɔ réseau APM a ɲɛma a y'a yira k'a fɔ kalafili nata n'o ye jamana ɲɛma kurasigi kalafiliw ye k'a kan ka kɛ ka sabu kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔ ko laɲini dɔw bɛ jamana kɔnɔ olu tɛ se ka sabati abada fo kalafili k'a ka kɛ an bɛ ka taa kalata minnu na nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya président sigi an bɛ ka taa o min na nin ye donc an y'a an da suɲɛ ka se o yɔrɔ fana ma k'a yira u la k'a fɔ kalata nin yala a lahala bɛ cogo di a kan ka kɛ wa a kan ka kɛ lahala jumɛn na basa an ko aw ma ko a kɛli wajibi de do an ma kalata kɛbaliya ani a kɛ kojuguya olu bɛɛ kɔlɔlɔ ye kelen ye o ye tiɲɛni de ye Mali ma donc bɔda fila t'an bolo maliyɛnw bolo bi kelen dɔrɔn de b'an bolo yanni nin kalo naani ka ban an ka kalata président sigi an ka a kɛ a ɲuman na walasa a jaabi sɔsɔli kana kule a jaabi nɔfɛ
ka ɔnɔdɔnɛ k'a fɔ réseau APM maaw y'a yira k'a fɔ u ka nin baara in kɔnɔna na u ye jateminɛ minnu kɛ n'o ye o kɛ laɲini ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ani kalafili koɲa bɛ maa minnu bolo k'a yira k'a fɔ ni bɛɛ y'i ŋaniya kɛ kelen ye a ka ca la kalafili a bɛ se ka kɛ n'o ye jamana ɲɛmaa kura sigili kalafiliw ye k'a sɔrɔ baasi ma y'a la. Mama Sila terilaka minnu bɛ Sikaso Club des Amis de Mama Sila ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye marisi kalo tile 31 olu ye u ka baaraw nundu ni ka kɛnɛ defaya di Sikaso wasadema Gejuma Sanogo wa kɛnɛ senfɛ maa caman de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabini Mama yɛrɛ Sila a somaw la ka taa se a jɛɲɔgɔnw ma. Amadu Diallo ni Dramani Male olu kun kɛrɛnkɛrɛnna Shirifula Jabarani fɛ ka taa baara in siriya. Ni lajɛ in kɛnɛ kan Sikasokaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye k'a daminɛ politiki mɔgɔw, ladala mɔgɔw, diinɛ ɲɛmɔgɔw. Lajɛ in yɛrɛ bɛ don kadara min kɔnɔ o de ye Sikaso mɛrikɔrɔ min ni daba ma ka wele sera ma san 2016 san na ni o ye Mama Sila ye. Kulu min sigilen don ale tɔgɔ la olu ka baaraw nun don ni kurakurayali kɔnɔ. Lajɛ in fanba dɔ fana bolila Mama Sila tɔgɔla kulu ni o ye Club des Amis Mama Sila KMS ye u dagayɔrɔ kura ni o ye u ka siège ye o koromokarili baaraw fana kan min ni o kɛra wasaden Gejuma Sanogo fɛ ni ale ye kɛnɛ in denfa ye wayɛrɛma dugutigi kelen kɔfɛ ka mɔgɔw bisimila Sikaso maire kɔrɔ ni o ye Mama Sila ye ala ma hinɛna la a teriw ka fara a jɛɲɔgɔnkɔrɔw kan olu bɛɛ ye seereya kɛ ka ɲɛsin a ka wulikajɔ tɛmɛnenw ma. Kamɛsin bɛ sigi don min na nin y'a san 16 ye an Kamɛsin sigi Mama Sila tɔgɔ la a sigira le 5e mois 2002 a wayɛrɛma 1 ici adamaden n'i y'a kɛ ka ɲɛ a bɛ fɔ i kɔ ni ma kɛ ka ɲɛ fana a b'i fɔ i kɔ yarabi ala ka dusukun sabati ala k'an bilasira ɲɔgɔn kan an bɛ kɛnɛ min kɛ yan bi jama in ni san tun ma na a tun bɛ ko dɔ y'an bolo yan bi parce que an ye baara min kɛ dugu kɔnɔ an de b'a dɔn an de fana b'an ɲɛ cogo dɔn dugu kɔnɔ yan an ma jɔn an yɛrɛ ma wa an tɛna jɔn an yɛrɛ ma an b'a ɲini Sikasokaw bɛɛ lajɛlen fɛ Kamɛsi dayɛlɛlen bɛ bɛɛ ye wa sigi kun kelen dɔrɔn de b'an na an bɛ se ka wari minɛ kɛlɛ cogo min na Sikaso kɔnɔ yan politiki mɔgɔw kɛmɛ minɛ ni mugan minɛ ni naso kɔgɔ minɛ ni turugo minɛ an bɛ fɛ o de dabila Sikaso kɔnɔ yan an ka se ka dɔ k'an yɛrɛ ye en tant que jeune il faut être ambitieux ka fɛn ɲini k'a dɔn ka fɛn kɛ i bɛ wasa don dɔn. Wasaden Gejuma Sanogo ka kumaw kɔnɔna na a y'a ka nisɔndiyaw yira ka sanga ni kɛnɛ in denfaya tali ye ka di a ma o kɔfɛ a tilala ka weleda kɛ ka ɲɛsin Club des Amis Mama Sila ma wele min bɛ cɛsiri ko fɔ ka baara kɛ cogo min na u bɛ se k'u sen da Mama Sila senda nɔ na ani u ka wulikajɔ kɛ Sikaso nafasɔrɔ siraw bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ. Mama Sila tun ye mɔgɔ ye min bɛ Sikaso ɲɛtaga fɛ a jɛɲɔgɔnw y'a fɔ sisan Mama Sila ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a tun bɛ bɛɛ lajɛlen dɛmɛ donc o jɛkulu an y'o de filɛ ka jɛkulu nin fana o n'o taabolo de ye an yɛrɛ fɛ o ye fɛn kelen de ye parce que Gejuma filɛ nin ye Gejuma tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a ye bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye. Lajɛ in senfɛ kɛnɛ in denfa ni o ye wasaden Gejuma Sanogo ye a ye lajali kɛ ka ɲɛsin maa caman ma i n'a fɔ Mama Sila yɛrɛ tɔgɔla kulu ni o ye Club des Amis Mama Sila ye a ye moto 8 di olu ma ani telefɔni 40 dira sigida ɲɛmɔgɔw ma ballon 55 a y'o di Sikaso cercle denmisɛnninakaw ma ka sɔrɔ ka taa u dagayɔrɔ koromokarili baaraw bɛɛ sigi sen kan ni o ye Club des Amis Mama Sila ka siège ye. An bɛ kɛnɛ min kan bi an bɛ Kamɛsi ka activité lancement de la Kamɛsi ye mun ye tɔn de don Mama Sila min fatura Sikaso maire kɔrɔ don baarakɛɲɔgɔn ani a jɛɲɔgɔn olu de ye bolo di ɲɔgɔn ma ka club ne sigi pour que a ye baara min daminɛ a kana jɔ ne fana ne sɔnna ka kɛ lancement de parrain ye munna ne hakili la Mama Sila hakili min tun b'a la ani ne yɛrɛ ne hakili o hakili kelen de bɛ anw bɛɛ la o ye mun ye Sikaso ɲɛta an bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma cogo di ka baara kɛ pour que Sikaso ka se ka taa ɲɛ parce que ne bɛ to k'a fɔ mɔgɔ si tɛ bɔ a ka yɔrɔ la ka na Sikaso baara Sikasokaw yɛrɛ ka place la o kɔrɔ tɛ ko gouvernement man kan ka baara kɛ yan dɛ o tɛ a kɔrɔ ye min ye bamananw b'a fɔ ko n'i y'a ye ko mɔgɔw ma karisa na ne dɛmɛ k'an ka wara faga o k'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo dɛ donc fɛn wɛrɛ tɛ o de don donc an b'a fɛ k'an cɛsiri ka baara kɛ pour que Sikaso ka se ka taa ɲɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ in kan seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ye u jɔyɔrɔ fa ni dɔn sen dumanw ye
ani dɔngili dumanw ka se laadala fɔlifɛn caaman ma ani ɲɔgɔlɔn min ni o bolila Mama Sila yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ kan. Tɔn min bɛ sigiyɔrɔninkaw fɛ n'u ko a ma ko an ka bɛn sibiri tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnna ale fɛ k'o kɛ saniya wale dɔ ye sigida gale kɔnɔ. Baara don baara min n'o y'a sɔrɔ a seerera sigida gale maa ɲɛmaw fɛ ka fara fanga ni jɛkulu PRVM fasoko maa dɔw kan. Tata Ture, Samba Traore olu ka sɔrɔlenw don. Kɛnɛya o ye yiriwa sinsinan dɔ ye wa kɛnɛya bɛ laɲini kɛ ka ɲɛsin sanuya baaraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigidaw la. O sira kan jɛkulu min n'a bɛ fɔ a ma association an ka bɛn Sikɔrɔni u ye tile kelen sugandi ka ɲɛsin sanuya baaraw ma u ka sigida la. Denmisɛnninw olu bɔra kosɛbɛ n'u ka sanuya minɛnw ye k'u ka siradaw furan ni ka sanuya. Baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛbila kɛra mɔgɔ min fɛ o ye association an ka bɛn den fa ye ka fara tɔnden caman kan. Donc on bɛ kɛnɛ min kɛ nin ye kɛnɛ wasalen nin ye kɛnɛ laɲini ye parce que ni Sikoro tɔn dɔ de ye tɔn min yɛrɛ y'a bɔ a yɛrɛ la k'a fɔ anw tɛ se ka sigi ten tɔ an bɛ kɛ tɔn ye wa an bɛ kɛ tɔn min ye tɔn min na quartier ka développement an ka taa ye quartier ka ɲɛta bɛ na cogo min tɔn min ka taabolo ye o ye n'o ye tɔn ye ko an ka bɛn Sikoro n'a ɲɛmɔgɔ bɛ Aliyu Jabi bolo maintenant olu de sera an ma k'anw elu fara ɲɔgɔn kan fɔ donc olu bɛna baara fɔlɔ min kɛ fɔlɔ u b'u ɲɛsin assainissement de ma donc maintenant bɛ assainissement kɛnɛ kan assainissement u b'a daminɛ u yɛrɛ ka quartier la mais cela ne veut pas dire que k'a fɔ tɛ taa commune fan wɛrɛ fɛ u ka hakilila in bɛ taa commune fan bɛɛ fɛ donc bi an b'o kɛnɛ de kan u sera an ma fana k'u bɛ nin kɛ an fana de wulila ka far'u kan aw ɲɛ bɛ jama bɔcogo la an ɲɛ bɛ matériaux la yɔrɔ maire da ma se o yɔrɔ ma mais matériaux min filɛ u bolo n'u filɛ ka baara kɛ maire de ye matériaux ninnu di u ma u ka baara kɛ bawo u bɛ ka baara kɛ mais ni baara banna rotation don u bɛ se ka taga n'a ye maire la mɔgɔ wɛrɛ mago mana s'a ma u bɛ a fɛngɛ surtout u y'a initié fana kalo o kalo n'a fɔ État y'a ɲini cogo min k'a fɔ kalo o kalo sibiri fɔlɔ sigi fɛn dɔ ka bila sen kan min b'a to bɛɛ k'i ka bulonda fura u ma dabɔ k'a fɔ siraba dɔrɔn bɛɛ k'i ka bulonda fura donc maintenant u y'a bila contexte kɔnɔ u b'a yɛrɛ k'a fɔ État ka hakilila minnu bɛ yen nɔ hakilila ɲumanw don donc olu fana b'o hakilila fana bato. Jɛkulu ɲɛmɔgɔmuso y'a yira k'a fɔ olu ka laɲini ye sigida ɲɛtaga sabatili ye wa u b'u hakili to sanuya siraw la fo ka taa se kɛnɛya siraw ma. Kɛnɛ yɛrɛ den fa a ye waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin ni hakilina in tabagaw ma o min ni foli ka kan. Association min bɛ Sikɔrɔni donc ni olu ko an bɛna ko kelen bɛ u la o de ye Sikɔrɔni ka se ka développer sanuya ka se ka na voilà donc o sera an ma ko an ka o ka association parrainer donc a diyara an ye kosɛbɛ donc an b'a dɔn siga foyi t'a la baara min bɛ u bolo fasojɔ baara de don donc comme anw fana bɛ yan fasoko tɔgɔ la voilà donc fasoko fana ka baara ye jamana bɛ se ka taa ɲɛ sira minnu fɛ donc nin y'o waleya dɔ de ye o de la an wulila ka na ka u dɛmɛ a baara la donc n'Ala sɔnna an m'an cɛsiri ni activité ɲɔgɔnnaw ka caya Mali fan bɛɛ walasa Mali ka se ka taa ɲɛ quoi sanuya ka se ka na. donc an bɛ fɛ an ka quartier ka jɛya donc o de y'an bila nin na ka nin ko in créer bi quoi. Association sigira le 3 février 2018 an ka laɲini ye k'an ka quartier jɛya hali an ka quartier tɛ quartier wɛrɛ ko an ka laɲini o de donc an b'a fɔ mɔgɔ ɲɛna ni mun bɛ se k'an dɛmɛ olu k'an dɛmɛ quoi. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ association an ka bɛn Sikɔrɔni a sigira sen kan avril kalo tile 3 san 2018 a ka laɲiniw bɛ tali kɛ k'i janto fasoden ɲumanya baaraw la ani sigida yiriwali. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili ale bɛ bi ta walawalali kan ye. Mangan minnu ni olu bɛ sen n'a Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ ka sanga ni février kalo tile 4 sigida kalata tɛmɛnen ye. Muɲugumanyaga ani wilikajɔ minnu kɛra olu kɔnɔna na n'o kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 12 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u niw na walasa ka se ka fura sɔrɔ o politiki ko kɛlɛw la. Laginɛ Konakiri jamana ɲɛma Alpha Condé ani Laginɛ Konakiri fanga sinamatɔ maa ɲɛma Selun Dalen Jalo u jɛra ka sigi kɛ jamana ɲɛma Alpha Condé ka yamaruya kɔnɔ. O b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sigi ka fɔ ye walasa bɛn ni kelenɲɔgɔnya ka se ka sabati k'u bɛ o siraw de kan k'o tagama. Sigi min kɛra jamana ɲɛma Alpha Condé ani Selun Dalen Jalo ni ɲɔgɔn cɛ a ɲɔgɔn ɲɛ kɛra jamana ɲɛma dagayɔrɔ de la walasa ka se ka fura sɔrɔ furugu la ani ɲɔgɔn faamuyabaliya la min bɛ jamana fanga ɲini jɛkulu ani jamana fanga sinamatɔn jɛkulu mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o mankan min ni a bɛ san 1 ani tilabɔ bi ka se ka sigi ka fɔ kɛ damun ye o ko la. Sigi laban min ni a tɛmɛna Laginɛ Konakiri jamana ɲɛma Alpha Condé ani Selun Dalen Jalo ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra kabini ni san 2000 ani san 16 septembre kalo la. O kɔfɛ nin sigi ko ɲɔgɔnna ma kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Sigi in kun cɛlen kɔfɛ mɔgɔba 2 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u ye laɲini dɔw kɛ ɲɔgɔn ye. O laɲini minnu kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko sigi ka fɔ ka kɛ walasa ɲɔgɔn hakilinaw bɛ se ka sidɔn bɛn ani kelenɲɔgɔnya ɲinini binakun kan. Sigi ka fɔ in kɔnɔna na a jirala k'a fɔ politiki ko binakun kan bɛnkan min fana bɛ yen nin nɔ ni o gafe bɛ kalataw koɲɛw de ɲɛnabɔli ko fɔ k'o fana ka lajɛ k'olu kow ta ni k'o don ba la.
walasa minnu b'a to munjugumanya ka waleyaw ani wulika jɔw olu be se ka dabila jamana kɔnɔdenw yɛrɛ niw be se ka kisi cogoya minnu na ani bolofɛn tiɲɛw olu bɛɛ ka jɔ Laginɛ Konakiri jamana fanga sinamatɔn ma ɲɛma Selun Dalen Jalo a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka sanga ni sigi in ye sigi min ni a kɛra ani jamana ɲɛma Alpha Condé ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jira k'a fɔ ko sigi in kɛra dusukun jɛlenya de kɔnɔna na ani tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sigi min ni a kuntagala jɛnyana kosɛbɛ Selun Dalen Jalo y'a jira k'a fɔ ko sigi in senfɛ a kɛra sababu ye kɔnɔkuma o kɔnɔkuma ni ale kun b'a fɛ k'a fɔ a ka jɔrɔnakow ni a ka haminakow a y'o bɛɛ lajɛlen da jamana ɲɛma Alpha Condé kulo kan wa ko kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ k'u ye ɲɔgɔn lamɛn kosɛbɛ ko fɛn min ye muɲugumanyaga waleya ninnu ye k'u n'a lajɛ ni ka fu siri olu bɛɛ lajɛlen dan na sigi in senfɛ laɲini minnu kɛra Selun Dalen Jalo fɛ k'u na sigi k'olu kɔ tɔw jaabi lajɛ ko n'o baaraw taara u jimisiraw fɛ u na sɔrɔ k'u ta n'u bila dɔn jamana fanga sinamatɔn jɛkulu mɔgɔw n'a lajɛw la ni k'u ka kɛtaw si dɔn o b'a jira k'a fɔ ko baaraba bɛ mɔgɔ minnu bolo sisan o ye jɛkulu min ni o sigira politiki ko bɛnkan ko ɲɛw ɲɛnabɔli kama olu ka baaraw jaabiw mana fɛn min jira n'o ni jamana fanga sinamatɔnw ka laɲiniw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye k'o na kɛ tare koba ye Egypte jamana kono Egypte jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi ale min kun y'a kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ jamana ɲɛmaaya la Egypte kɔnɔ ka sanga ni jamana ɲɛmaasigi kalata jaabiw bɔlen ye a sigira a yɛrɛ nɔ na jamana ɲɛmaaya la kokurakun kuru 97 kɔri 8 o de kɛra ka sɔrɔtaw ye 100 sara la ka bɛn ntɛnɛndon ma ni tɛgɛrɛfɔkanw de ye kalata labɛnninba jɛkulu mɔgɔw ye nin kibaruya in da Egypte ka denw na a bɛ taa se fo mɔgɔ miliyɔn 25 la minnu ni olu taara kalata nka n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ voteta minnu hakɛya n'u olu taara ka don ba la o bɛ t'i jɔ 100 sara la 92 la o kuru tɔw si ma jate barisabu ka d'a kan a jirala k'a fɔ k'olu kɛcogoyaw man ɲɛ kabini ni dɔgɔkun tɛmɛnen in na danganiya kɔni kun kelen don a la k'a fɔ ko jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Fattah al-Sisi ko ale yɛrɛ de na sɔrɔ k'a yɛrɛ nɔ nabila barisabu ka d'a kan k'a fɔ k'a ni cɛbɔ min kun bɛ ɲɔgɔn na k'o kun t'a sanga ɲɔgɔn bɔ fɛn kelen min kun bɛ se ka jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi sigiyɔrɔ lasumaya k'o kun bɛ tali kɛ de ko kelen pe de kan jamana kɔnɔdenw ka se ka bɔ ka taa kalata Musa Mustafa min ni o fana kun ye cɛbɔ ye ni o de ni Abdel Fattah al-Sisi kun kɔgɔ dalen bɛ ɲɔgɔn na ale ye mɔgɔ ye politiki ko binakun kan mɔgɔ min yɛrɛ dɔnnenba tɛ 100 sara la ale ka sɔrɔta o kɛra 2 kɔri 82 ye an b'aw hakili lajigin k'a fɔ jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi san 2014 waatiw la a sigira jamana ɲɛmaaya la kuru min sɔrɔla fɛ o kalataw jaabi la o kun ye 96 kɔri 9 ye hali ni ɲina jamana ɲɛmaasigi kalata baaraw n'o kuru ma tɛmɛnen sɔrɔ nka jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi kɔni sigira jamana ɲɛmaaya la Egypte jamana kɔnɔ Congo RDC jamana kɔnɔna na politiki ko binakun kan labɛnw bɛ ka sabati walasa kalata baaraw bɛ se ka kɛ jamana fanga ɲini jɛkulu PPRD ale kɔni y'a ka wulikajɔw daminɛ ka ban ka se ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati ka kɔn ɲinan san kalataw ɲɛ jamana fanga ɲini jɛkulu ma ɲɛma n'o ye Ramazani Shadari ye ale kɔni ye sigi kɛ ni kalata ɲɛdɔnnaw ye lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan u ko a ma ko Foire Internationale de Kinshasa kalata in labɛn binakun kan fan bɛɛ lajɛlen de y'i ka wulikajɔw daminɛ k'a daminɛ jamana fanga ɲini jɛkuluw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluw la fo ka taa bila jamana fanga sinamatɔnw fana na bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ labɛnw kan Afrique du Sud jamana kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛndon avril kalo tile 2 ye Winnie Madikizela Mandela ale nin bina musoba kun don Afrique du Sud jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ siya woloma kɛlɛli cɛba Nelson Mandela furumuso kɔrɔ kun don ka sanga ni Winnie Madikizela Mandela ka saya ye a ka ca mɔgɔ 200 ye minnu bɔra ka caya ka na musoba in ka soda la Soweto walasa ka se k'a ka saya sangaciw kɛ u nana soda la ni tɛgɛrɛfɔkanw ani dɔnsenw de ye o ye sangasigi laada dɔ ye Afrique du Sud jamana kɔnɔ jamana kɔnɔdenw jamana minisiriw ka fara Afrique du Sud jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa yɛrɛ kan bɛɛ lajɛlen de bɔra ka na tasibila kɛ ka na ɲɛsi Winnie Madikizela Mandela ma jamana maa ɲɛmaw kɔni kelen don k'a ka janajaw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila avril kalo tile 14 de la nka sani o cɛ a bolodalen don u fɛ ka bɛn avril kalo tile 11 ma ko kɛnɛbana sigi walasa ka tasibila kɛnɛ ɲɛnɛmaya a tɔgɔ la Winnie Mandela ye musoba ye min jɔyɔrɔ dɔnna kosɛbɛ farafina kɔnɔna na muso kun don muso min ni a cɛsirilen kun don kosɛbɛ min ye nɔba bɔ siya woloma kɛlɛli cɛsiri baaraw la a cɛkɔrɔ Nelson Mandela o y'a sen da yɔrɔ mun na a yɛrɛ nɔyera o ka baaraw hakilina tɔ sinsinni na o de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni so ɲɛmaya so fɛ ka kɛnɛ ni kuma in ye aw k'an bɛn